Meka an suit ni wagati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen an ma ladonna k'a fɔ ko ni aw sɔgɔlen no aw ka télévision mandi de kan n'o ye Mali kunnafoni TV ni aw ka micro trottoir kɛnɛ sigilen o okumu kɔnɔ komi aw yɛrɛ b'a kalama an ka dugu dɔ minɛnen no ni ye a tile damadɔni ye a minɛlen do banbagaci dɔw de fɛ n'o dugu tɔgɔ ko Farabugu o okumu kɔnɔ an donna Mali kɔnɔ précisément Bamako kura an bɛ taga maliyɛnw ɲininka u hakilinata ani solution minnu b'u bolo k'a lase an ka autorité ma pour que ni bɛ se ka ban cogo min na ka d'a kan an ka recherche y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔw ninnu k'u degunnen don kojugu hali dumuni ko an ka autorités de bɛ taga avion na ka dumuni lajigin u kan a ka ne si tan. Fɛn ni ɲankuma ba ni ɲankuma I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. Awɔ ne tɔgɔ Bakari Jalo. Faamuyali sɔrɔla o la ne fɛ an y'a mɛn ko nin y'a tile damadɔni ye banbagaci dɔw kɛlen don ka an ka dugu dɔ minɛ n'o ye Farabugu ye n'i bɛ se k'i hakilinata fɔ o la ani ni solution min b'i bolo ka lase an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ma. Jamana ye musala kuma cayara an jeliw yɛrɛ dama don an di ɲɔgɔn fɛ Farabugu ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ fulaw b'u cɛ la bamananw b'u cɛ la siya bɛɛ bɛ Farabugu Tigɛbugu de don kɔlɔ de don n'i ye maa min panɛ ka bɔ fo ɲɔnɔ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Farabugu taara mun i taara fɛn ɲini de nka n'a fɔra fɛn ɲini yɔrɔ taara kɛ sisan k'o taara kɛ jihadistu sigiyɔrɔ ye jihadistu b'u cɛ la yen u bɛ ɲɔgɔn cɛ la yen négociation o bɛɛ ye ŋanamuŋanamu kuma ye n taa jɔni négocier I bɛ jɔni négocier I bɛ taa fɔ jɔni n'i y'a fɔ nin ye fila ye nin ye bamanan ye u bɛɛ sigilen bɛ ɲɔgɔn kan sanjoliw bɛ ɲɔgɔn kan a ko ju de bɛ Bamakɔ yan koyi fɛn o fɛn bɛ Mali kɔrɔ fɛ o tilebi fɛ o a ŋanamuŋanamu a bɛɛ bɛ Bamakɔ yan dɔw ka sababa ficelle de sama ka na nafa dun ka mɔgɔw coro ɲɔgɔn na ye aw sigilen bɛ yan ko malo de bɛ cɛkɛ ye malo bɛ cɛkɛ ka na d'aw ma aw b'a dun yan a sigilen gansan ka sabali musala kuma ma sa taa négociation kɛ maa minnu bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn dɔn n'u y'u minɛ sa a bɛ ban nka n'u ma minɛ foyi tɛ ban man si ka kuma na an ka kuma ɲɔgɔn ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni tiɲɛ fɔra ɲɔgɔn ye a bɛ ban o ka musala kɛ ka dabiri ɲɔgɔn da la o bɛ kɔrɔta don jumɛn an k'a lajɛ an ka sabali minnu b'u cɛla ye u yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn dɔn dugu in bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn u sigi bɛ ɲɔgɔn ka bira ko tɛ koyi u bɛ ɲɔgɔn dɔn a mɛnna n'a fɔra k'a fɔ k'olu tɛ bɛn ko dɔw ta m'u sigi gun na ne yɛrɛ ka maloforo bɛ yen ne ka maloforo malo don n'i tɛmɛna malo don kan k'i bɛ taa de i bɛ se yen de n'u bɔra yen nɔ u bɛna malo don n'u bɔra u bɛna ɲɔnɔ u bɛ ɲɔnɔ ka ban o a ma fɔ k'u ye misi bɛɛ minɛ yan k'u ye ɲɔnɔ misi bɛɛ minɛ yan aw t'o kalama o tɛ fɔ o n'o ye dugutigi de ye recherche misiw minɛ k'o ban 800 têtes de bœuf u y'a bɛɛ minɛ sisan o b'u bɔ ɲɔnɔngaw ni ɲɔnɔn kɛrɛfɛ dugu misiw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o kama k'o minɛ ka t'o kafo yɔrɔ dɔ la bɛɛ ɲɛ b'a la faamaw ɲɛ b'a la fantanw ɲɛ b'a la maa si tɛ fɛn fɔ ko an k'an da de an bɛ mun fɔ mɛ komi an da t'a la anw ye kabini indépendance ma ta an bɛ yan an sigi ma bɛɛ taara aw ɲɛna yan o Moribo y'i tile kɛ Musa y'i ta kɛ Altite y'i ta kɛ Alifa y'i ta kɛ i b'i ka nana i ta kɛ an ɲɛ b'a bɛɛ la an bɛ jamana in bɛɛ dɔn bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn yan an kana musala kuma dabila quoi jamana in n'an ka taa ni musala ye o de y'a ci musala ye nkalon ye musala tɛ laban dɛ voilà an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye minnu bɛ dugu la yen n'u sen bɛ ko in na u ka sabali a bɛ f'ulu de ye ani Bamakɔ minnu bɛ yan minnu kɛ mɛ ka dili don yan n'a dili ma tigɛ yan walayi yɛrɛ ta tɛ ban f'a ka tigɛ yan de u bɛ ɲɔgɔn dɔn yan o u ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na yan don o don k'u b'u sigi musala kuma de la yan ka nkalon tigɛ mɔgɔw ye ça c'est pas bon. Ce pays-là, on a eu trop de mensonges. Gallo ti là-bas. On est samedi woro de la ni indépendance tani biche. Fo ite ngalo ko. Ami gallo ta dungo do ka dabri nyanga, ka dabri nyanga, ka dabri nyanga. Obi munye. Nga tiens fo nyoy ande on na modo nde baby. Ah? Au ka venir, on dit nyabo la bio, on ta table on la là. On a de moi j'ai 70 ans. Presque j'ai 70 ans donc dans 5 ans 10 ans beta. Ma au début. Alors,
aw de laban bɛna marifa ta ɲɔgɔn fɛ ninnu ta ka dɔgɔ o aw ta ka jugu ta ye parce que aw bɛɛ donna ordinateur kɔnɔ a bɛ machine dɔ information a tɛ tɛmɛ a tulo kan a tɛ tɛmɛ a ɲɛ kan vous allez voir vous allez réclamer ce que vous revient an dimine do ko an sigilen do kuru de b'an kɔnɔ ɲɛma ninnu sigilen do o mun na climatiseur kɔrɔ climatiseur kɔrɔ ye muso b'a kɔrɔ ye denw b'a kɔrɔ ye mɔgɔ bɛ maa wɛrɛ la n'o sara i ka mɔgɔ b'o la donc an ka nkalon dabila an ka ɲɔgɔn lajɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye jamana in ka dilan a tɛ dilan anw ye bilen a bɛ dilan o de ye voilà o de bɛ ne fɛ k'a fɔ a ye. Ok, merci beaucoup ma fille ala k'a ɲɛ k'a d'an ma ni n ka kuma digirala a ye yafa n ma dɛ a ye yafa n ma ni ye kuma jugu fɔ ayiwa nka a juguya dɛ a juguya voilà fɛn bɛɛ ju bɛ Bamakɔ yan n'a bɛ tigɛ a ka tigɛ yan n'a tɛ tigɛ a ka tigɛ yan voilà an sew ka di an b'a bɛɛ fɔ k'a ba pe. Ok, merci tonton. Ne fa i ni ɲankuma. Non ce. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye. Awɔ Haruna Tarawele. Faamuyali sɔrɔla o la. Bi an y'a mɛn k'a fɔ k'an ka dugu dɔ bɛ yen n'o ye Farabugu ye k'a minɛlen don banbagaci dɔw fɛ a bɛ tile caman bɔ bi in na an tun bɛ fɛ k'i hakilinata ɲininkali kɛ o ko kan ani ni solution minnu b'i bolo k'a lase an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ma. Bon ne ɲɛ bɛ solution min na o la kɔni komi u y'a daminɛ ni négociation ye u ka continuer o fɛ n'o sera k'a buti parce que ni armée ko ko a bɛna essayer ka attaque kɛ cogo dɔ la sisan population civile talen de don u bolo otage la mɔgɔ ninnu u tɛ siran u ni ɲɛ u tɛ siran saya ɲɛ u bɛna mɔgɔw faga u b'u yɛrɛ di fagali ma donc u ka négociation kɛ n'u sera ka bɔda sɔrɔ o la ne kɔni hakili la o y'a solution ɲuman ye o ye ne ka kumakan ye. Merci. An cɛ patron. An ba an cɛ. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. N tɔgɔ Mohamed Tarawele. I ka esro ne la ko ba. Faamuyali sɔrɔla o la. Mohamed an y'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ tile damadɔni bɔ banbagaci dɔw kɛlen don ka an ka dugu dɔ minɛ n'o ye Farabugu ye. N'i bɛ se k'i hakilinata di o la ani ni ladilikan minnu b'i fɛ genre solution ninnu ka lase an ka jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw ma. Non i ko kuma diyara n ye parce que o don ne yɛrɛ tun bɛ ka kuma mɛn réseau kan mouvement ninnu bɛ gɛrɛ na n terikɛw tun bɛ k'a fɔ n ko nin ko in kɔni n k'an b'a ladeli Ala bɛ se ka nɔgɔya dugulamɔgɔw ye cogo min na parce que ni nin ko suguya b'i kun kan i kana bila i kunna i t'a yɔrɔ la don dɔ la n'a évolué la yen a bɛ se ka développer ka na f'e fɛnɛ ka yɔrɔ la an b'a ladeli Ala bɛ se ka nin ko nɔgɔya cogo min na Ala k'a nɔgɔya o cogoya la ani tuguni an tɛ dan an yɛrɛ dama ma an bɛ weleli bila ka taa kɔfɛ mɔgɔw ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ comme ça Mali ka coopération comme an bɛ ka kuma fɔ CEDEAO an bɛ appel bila comme CEDEAO bɛ se k'an ka kumakan mɛn cogo min na ka na se k'an dɛmɛ parce que bi bi in na an fɛnɛ jigi bɛɛ ye CEDEAO de ne kɔni o de bɛ ne fɛ k'a lase i ma. Ok, merci. Ok, merci beaucoup à toi. Fɛ ni ɲankuma. Nba ɲankuma. I bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an filɛlikɛbagaw ye dɔɔni. Ok, ne tɔgɔ Yaya Kante. O de Yaya Kante ne tɔgɔ de ye. Faamuyali sɔrɔla o la. Yaya an y'a mɛn k'a fɔ ko a bɛ tile damadɔni bɔ banbagaci dɔw kɛlen don ka an ka dugu dɔ minɛ n'o ye Farabugu ye. N'i bɛ se k'i hakilinata di o la ani ni solution minnu b'i bolo k'a fɔ. D'accord. Tiɲɛna ɲininkali diyara n ye kojugu. Mais en vrai dit ne y'a mɛn réseaux sociaux kan mais n yɛrɛ y'a certitude sɔrɔ yɛrɛ o kɛra e yɛrɛ ka bi nali ye quoi n k'a dɔn ko tiɲɛ don fɛn ye mais ne kɔni m'a faamuya un pays souverain comme le Mali o banbagaciw bɛ se ka dugu minɛ pendant comme semaine kelen kɔnɔna la ko autorité bɛ yen olu tɛ se ka taa intervenir vraiment c'est vraiment a se ka ɲɛfɔ quoi o se ka ɲɛfɔ c'est pas un pays sur lui quoi quelle qu'en soit l'armée on a une armée o yira la. Donc, qu'est-ce qui a empêché l'armée de se intervenir? Donc, on a donc en tout yɔrɔ mais u yɔrɔ ka dɔn fɛnɛ an tɛ se ka intervenir vraiment nin kuma in tɛ se ka mɔgɔ jigi sigi jamana in kɔnɔ en vrai dire mais solution kɔni bɛ yen au vrai dire hali bi maliyɛnw an k'a dɔn ko sécurité bɛ jamana in kɔnɔ il faut que u ko armée quoi parce que u bɛ politique ko min na sisan o de bɛ ka nin ko in fɛ parce que depuis i bɛ ka taa na nin cas in bɛ ka kɛ u bɛ nkalon ni fɛnw tigɛ les grands temps an ka nkalon bɔ kow la quoi. C'est galontigɛ de bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ kojugu
Il y a trop de mensonges dans ces pays. Tant que nous allons au Moko, on a galon beaucoup là, coquet tient, on a don armée tamolo. En vrai, ça veut dire qu'on n'a pas d'armée. Son armée, on ne sait pas quoi. On a fait beaucoup de douleurs. On a don. Mais où y est venu dans ces gâteaux qu'elle est, ça quand même est sûr qu'on femme. Vraiment, on n'a pas d'armée. Dans mes solutions, il y a une armée gland. Ore konti anga mo na ma yini nga blaje mana ngono meje mana don ore problème parce que kele ba nga ore do parce que problème même mal là on a des problèmes de leadership en vrai dit tant que leadership te jamana kono anga na no nge jamana se ga fait anga doni solution me mo mbolo anga ko boala solution e mu bolo anga ta on est présent ni présent man sur la jamana ngono dungo do ni bébé ban on a vu que en Côte d'Ivoire ils vont y aller sans écarter à maintes reprises mais un bidébé en a été en anglais c'est qu'on était là sans faire mais baraque bon donc on a essayé on a donc on a même Mali qu'on a chia ko boala on a fait un peu boala mais c'est à jamono anglais on a blind chokoroba à côté demsen côté amega no ngone wo chokoroba demsen na duru man ite fem do solution ta là mu monsieur muna on a do capacité be mo gomna après relation mala après à jamono anglais on a jamono duma anga chia ko boala nordico sidisco ango boala monsieur muna ango blula o kon ne bene fait ko fo malien. Merci Bien. Ne fay ni nyankuma Bah, segi yere fo en flel ke boy don ne mtoka Musa Koulibaly me bo Bamakura. mi al soro lola Musa anya me ka fo ka be kle chama bobi anga dugudom ne no no yi farabugi bambara ci do fe du coup am me feki akinata nyin ngalike ani solution mun bi bulo kala se anga jamana nyamogoma Bon, ne tate dore bon ne era amine e ne era amengo dugu minele no bon degum menere ga ne ba don parce que moi-même je suis un Malien. Bon ne fasode on fasode ni ga dugu minere ga kojugu be kerom na chaque fois balogo dessin ni fond ama no a be digila bon ne era ka familiale moins tentigi do we anno olu te papagala bingani ni kojugu mogola ntaro ni bega fam bon munu ndume no lube seani balo de che nyamogo dun kongo bula no minogo bula fembe bula fengo desa bula armement ni fon utega sega foye ko lue bon munu ndume no lubugu da warula ka waru bedu ni sega nere ali polisu a bega chega ta fli nori ina no donc gardu ga to no oluga baraka no nere aklina o yoroni ni parce que abet sega fo ga bango beti se afaba ay cham do fo sa cham fo ane ba ne ko ne akilina o ye bo wa fene ugu agili to anga tintugu la usengena o be nyani na o be deguna are ala ka nyamo nyana mane no ga nye mu misega an bon degun da fe parce que are al ni a me chômage la ko na chugo ya ododo ya sigile me amete daga ni fenguna na fatolu law meni dugu be minera san emploi ga créer fond fait et nord en tas de ni emploi créer la ali ni go ebene blagata net sega bon parce que ne be mago be barala mais yoro minelenu degu me mo ga joma ke joy jago e be ta sheni e ou bien bon ala kan kisholu ma ko ala kan desega soluma mais ne gon me mu fo autorité ou ga essayer ga segin ko doni ka dobo ko chama na ku agli to anga tintugu la kwa olu de be anjigi woro san anjigi olu de alna wulila sa olu le be ta ga do anjigi woro no sino anta ala kuma ude taro ni be ga fam ay mais farabana une solution de bi bolo farabugo ko bon c'est la solution ba fola de parce que yere ma se terrain ngale ala go tien mais ala ku nyuma bo adafe man fo moi ko drone sino nere sira ni marfa di nere masane beta terenga nga a woloma no ibe sola me sola ne ba OK merci hein de rien aywa ambal machenam so ayre buraka maliyo ngap malame ne bolo ne wolo le kane kala se autorité ma pour que ni dugu yimbe se ka bobol la tukumna ama fo awye ko aw kambe an nyogana wore